Togola tebe la meba o adanso aniko. Ye abanimate shaka togola kai risa togola de minata kone de ma kuna te de afutra ore de. Komi aba kala manya maniana emission sigi nye nyeron kene togola tebe jabara so safe. Ko do wadu ko kan krekre anima dugu kono yere. Ni wati na anko sigila na nyedon kene damne na ni ana duzu jemye anima dugu ko kan na beba kala ma ko bakari togola. Bi baro be ale le fe ni wati ni la. Ale yɛrɛ le bɛ an ka plateau kan nin waati nin na. Karamɔgɔ dan sɔgɔ ni ko. Nba. Somɔgɔw. Ala tɛ nɔgɔya. Ala la ni sɔn. Nba. A bɛ folikan dɔ di Togola TV lamɛnbagaw ma yan n'an don an baro yɛrɛ kun kɔnɔ nin waati in na. Dan sɔgɔ ni ko. Nba. Doso. A ma juguya. An bɛ foli di lamɛnbaga cɛman ni musoman bɛɛ ma. Yɔrɔ jan na ani yɔrɔ surun na. An bɛ foli k'u ye. Ka tila ka duwawu ɲiniw fɛ ɲininkali minnu bɛna k'an na Ala ka u jaabiw sabati Ala ka hakilina ɲumanw d'an ma ka ɲininkali ninnu jaabi basiman tɛ yen aminallah amin. Ni an baro ɲɔgɔn bi ni bɛ kɔn ko Bakari Togola ani ma dugu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya quartier Schneider la an filɛ ale de fɛ nin waati in na karamɔgɔ an ka fɔ sisan mɔgɔ mun mako b'an na. Ɲininkali dɔ la o bɛ se ka weleli kɛ ka ɲininkali kɛ e yɛrɛ hakilina bɛ ɲininkaliw la wa walima e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ nin waati n'an filɛbagaw ye. Bon ne hakili tɛ ɲininkali kelen na mais tout ce qui concerne dosoya ne pɛrɛ la dosoya mɔgɔ ka min kalan i b'o de dɔn n bɛ se nin na o ye waso ye n bɛ nin lɔn o tɛ waso ye dɛ a n'a sɔrɔ i k'o lɔn n'o tɛ i n'a kɔrɔbɔ. Okay, mais c'est na waso mais long te waso ana soro iko long ne to bola yele mi fe do sala nation ne bi jabi yan so ko to la tebe wa ametala ni baro e ni ro na ya ni anye welelu la so amena nyingali do tingo ana duzo chala ni Bakari Togola ani ma do ko kan Bakari Togola anga ye bibina dozo ya kuma kashabi kajugu kuma shama ba kono me kuma shama ma kono mule be na no ye dozo ya kono walma dozo ya ta kabulu dole bo Togola TV ne dozo ya ta kabulu tu yo an fa o tunta ka mo cho tunta kan be ma cho tunta ke an be tugule I ka kuma chama ye mo dan damin down damitala ne lo damin down lo kuma ka ite mi ye ki ko ye kuma be she ya dozo ya to dozo ya damitigi ko le an be dozo ya ni damine tuma mina kere min be do fugula na ni dozo kamelen yɛrɛ bolo tuma sogo min faga tunta kere do o te dambe dan ye ni bolo ma sogo min faga I ta kere do dai ta ku mi ba minɛ na ni jɛkini ni bolo ma sogo min faga I ta jɛkini ça do be dambe buyi la quoi dozo ya dambe fɛn de ye quoi dambe daw de do la dozo ya la dozo ya ɲɔgɔnna dambe tigi fɛn tɛ mande ati dozo ya dambe le ame n t'a suruman d'i ma e ka kɛ doso cɛ ye I kala tu kɔnɔ I ka mɔgɔ ye doso lo doso tɛ a k'e wele ko sogo dɔ bɛ yan I nana ka na sogo nin faga e tɛ sogo nin ta la I ta tɛ min k'i wele cɛ danbe bɛ tɛmɛ o kan wa Simo e bɛ jɛn kɔ k'o to o tigi bolo e ta tɛ ko min k'a ye k'i wele ka n'a yiri la ko o le ta lo danbe bɛ tɛmɛ ne kan dambe fɛn kere min bɛ don la n bɛ segin a kan kere min bɛ don fugula na ne doso kamalen ma sogo min faga jamais a tɛ sɔn ka mɔgɔ wɛrɛ la sogo faga ni kere don o t'ale danbe ye quoi parce que ale nɔ t'o ye lajɛki min bɛ minɛ bolo la t'o walita ta parce que o t'ale danbe ye danbe tanw de don la dosoya la o de bɛ guwan ne la ko la dosoya ye danbe da kɛ jamakulu tɛ mande min jama ka siya ka doso bɔ jamakulu tɛ mande min bɛnna ka doso bɔ jamakulu tɛ mande sadi sara be min na ka doso bɔ n'o tɛ bɛrɛ tɛ doso fan ni fatɔ kana fan cɛ. Dan sɔgɔ ni ko Togola TV lamɛnbagaw wa dan sɔgɔ ni ko ani y'an tuta émission kɔnɔ nin yɔrɔ nin la yanni Bakari Togola ye a dan tigɛ kuma tɔ la an bɛ ɲininkali dɔ tigɛ la yɔrɔ nin na sabula a ka yɔrɔ dɔ fɔ sisan n'o ye kere min bɛ kɛ doso fugula na doso bolo ko ni I la sogo faga nin tɛ k'i ma kan k'o don an b'a ɲininka est ce que gɔnifɔlaw sen b'o la wa sabula an bɛ kere dɔw ye gɔnifɔlaw fana ta la est ce que olu sen b'o la. Non gɔnifɔla sen t'o la.
Bon fɔlɔ sen t'o la puis même mun de fɔla a ma fɔ i man ka don dɛ mais doso kamalen danbe le tɛ a mɔgɔ ɲɔgɔn na kere ta ye k'o don a la a bɛ don c'est pas mais i danbe le tɛ sɔn cɛ dosoya kamelenya dan ye sogo faga ye sa ni sogo faga bɔla dosoya la kamelenya gɛrɛ tɛ yen dosoya kamelenya a dan ye sogo faga ye ni sogo faga bɔla dosoya la kamelenya gɛrɛ tɛ a tɔ ye ko wɛrɛ ye tola de bɛ nin yɔrɔ la n bɛ Zumana Ture fo n'i y'o k'a ma ko jinɛ ni mɔgɔ sayi b'a dugukolo kan a fo ne nin waati in na sabula bi tere in na n wulila ka ala message in kun a barika depo la Togola TV ko n y'o ta ka na sunkalo mun fara o kɛ ka barika nin yɔrɔ la nin yɔrɔ b'an hakili jigin doso cɛ dɔ la Tortilla Sama kɔni a sela nin yɔrɔ ma a la émission kɔnɔ waati dɔw la k'a dansɔgɔ ka nin ko Timo o yɔrɔ la dosoya yɛrɛ kuma caman hali bi e ka dɔ fɔ an bɛ fɛ i bɛ détail gɛrɛ di an ma kɔnɔ tuguni o ka nɔgɔ fɔ ka tɛmɛ diɲɛ b'o faamu sisan dosoya tɛ sɔn nkalon ma n'i ye nkalon tigɛ kɔrɔ hali mɔgɔ min tɛ dosoya a b'a lɔn nkalon don dosoya kuma caya foyi tɛ ko kelen dosoya kuma tɛ doso bɛɛ bolo dosoya kuma bɛ sandɛrɛni kɔndɔrɔn sira lɔnbaga le bolo ne kelen tɛ doso ye dɛ doso toro bɛ n kan dosoya kuma tɛ doso bɛɛ bolo dosoya kuma bɛ sandɛrɛni kɔndɔrɔn sira lɔnbaga le bolo ne mɔgɔ min tɛ sandɛrɛni kɔndɔrɔn sira lɔ e tɛ kuma dosoya la manden bɛɛ kɔndɔrɔn sira lɔnbaga o ye jɔn de ye o le ye dosocɛ ye o e m'a mɛn ko sogofagalan ni doso tɛ kelen ye o le ye dosocɛ ye o le ye dosocɛ ye n bɛ na n'i ye n'i tɛ sandɛrɛni kɔndɔrɔn sira lɔ ne kumana dosoya la i b'a tiɲɛ manden bɛɛ y'a sɔsɔbaga tɛ yen mais anw ka bolodon de kɛ dosoya yɛrɛ kuma fɔ ye ni min ka sɛ faga kɔrɔ o bɛ kuma dosoya la can tɛ i ye tiɲɛnikɛla de wa i ye tiɲɛnikɛla de n b'a to kuru d'i ma a yira i la n'i tɛ sandɛrɛni kɔndɔrɔn sira la i yɛrɛ tɛ se ka marcher dosoya la cogo si la cɛkɔrɔba dɔ mana na sisan ko ka bolo don dosow tɛna a bolo don wa ou bien o taalen o cɛkɔrɔba taganen sisan dankun na ka taa an sɔrɔ yen a nana bolo don la a bɛna sigi an cɛ ma ne dosoya cogo le fɔli ɲɛna a bɛna sigi an cɛ ma a sigini an cɛ ma waati hali sinankunya toron tɛ bɛn parce que doso tɛ mais a b'an cɛ ma bi a bɛ bonya ka karama mais d'autant que a sɛ nana faga sisan ale nana k'a nana bolo don le la sɛ dira sɛ faga la a kɛra an dɔ ye sisan a kɛra an dɔ ye toronw bɛ bɛn ko bɛɛ bɛ bɛn o sigini an cɛ ma sisan ni sɛ bɔsi waati sera e k'a fɔ o ma bani ko gɛrɛ denmisɛnw na i taa sɛ si an bɛɛ bɛ ŋuna i la sisan ayi ko cɛkɔrɔba ma k'a ye taa sɛ si alors sandɛrɛni kɔndɔrɔn sira la a bɛ taa sɛ si bɔ ale ni sɛ si bɔnna ka sa denmisɛn bɛ yen o san 12 ye nin ye mais o mɛnna sɛ si bɔ na ni tɔw ye sɛ si bɔnna ka sa o le bɛ bolo bɔ olu ka cɛkɔrɔba nin don o nɔ na a karamɔgɔ le y'o san 12 de maintenant ale fana nana mun kɛ nin ale bɛ anw bonya parce que karamɔgɔ le ye an ye ale taara sɛ si bɔn ka an sigi nin na karamɔgɔ le y'an ye a b'an bonya anw fana b'ale bonya si gbɛya nin kosɔn mais ni dosoya kuma nana anw a n'an tɛ kuma kɛ ɲɔgɔn ye a b'i jɛ bon mɔgɔ t'a fɔ o lo ko non comme Dramane Facɛ lo a to yen ne bɛ na taa sɛ si ɲɔ e le bɛ mɔgɔ bonya ka tɛmɛ an bɛɛ kan n'a sira lo le dɔgɔyama tɛ o jɔnmaya tɛ o sandɛrɛni kɔndɔrɔn sira lo ye ale bɛ sɛ ni si bɔ maintenant a bɛ sɛ si bɔ min kɛ nin longɛrɛ n'ale ko k'a b'i sumani a nana minnu sɔrɔ yen dɔ ye dosoya kuma na a bɛ fɔ a ɲɛna ko dɛ e tun bɛ sɛ si bɔn ka tuma min na an n'u tun sigilen bɛ yirisun kɔrɔ mɔgɔw bɛ yɛrɛ fɔ sɛ min tun b'a bolo a sɛ si bɔlo premier sɛ min tun b'a bolo mɔgɔw bɛ yen u b'a couleur bɛɛ décorer ka yira e ka dosoya nana ka sɔrɔ sɛbɛnni tɛ yen sɛ min tun b'i bolo sɛ qualité min bɛ yen u b'a bɛɛ décorer ka yira ça veut dire que e ni an tɛ kuma ɲɔgɔn a fana ka san 12 min bolo bɔ n'a ko a bɛ sɔsɔli kɛ n'o le n'o ko e le ma ne bolo bɔ wa cɛkɔrɔba n'a la cɛkɔrɔbaya bɛ jɛ parce que ça veut dire que e karamɔgɔ lo e ni ale tɛ kuma o tɛ dɔgɔyama ye a sira lo yɛlɛ sandɛrɛni ko ko tɛ diɲɛ ko bɛɛ bɛ taga ɲɛ ka dosoya ye kɔ kan tagama le fo k'ale kalan k'ale lɔn de n'o tɛ i b'a tiɲɛ i cɛkɔrɔba e le bɛ sɛ si bɔ dɔgɔyama tɛ nankun bɛ toronkɛ daminɛ ni ye mais i nana kura ye tuma min na mɔgɔ tɛ se ka toronkɛ parce que doso tɛ mais a filɛ dosow cɛ ma
o siranya ko ba yi folo anana mina o malo bon e kwa igbre chef shibona ola anguna ne la so don watu de na se ne ko ko ta dumuni ke demison ama fa ko che ko ne yere te mo ko bunya ni ma ji ami tombi ka wala fa ko jamana ilalila ko yirula ki jamana kasoro no ale na ntisi ka bolo do mina ngelo ngono ayere ba ta bo bolo la le kadam toroba atabe bo bolo la le kadam magra ka koroni be atabe wo ka koro o shi koro ya le ka ame mina ni ame sanna control la ale le bela dogoni bi ange bele dura ale ale le bela dogoni atabe bo bolo la le abe ne ko ke bi ame tombi ka parce que minu yere be paga wolo ki lu yere ma nyelo ay fo kite mo buya ki jamana ilali ko yirula ko ka tombi ka so asrale donc ebe mimi ye bi anyamo ya nyinu wuya be wuya parce que an ken be ka bolo do le ke dusu ya kuma fo e ni chef fala ka ba ke ko galon fine ne le kota so bakati on galon ni ba kala ka le dusu bete dusu ya kuma fo dusu fen be dusu ya kuma fo sandre ni contrôle sera lombaga mandembe frafina be abuli bakati o te be de be dusu kulu ye nyon ga on de atra lombaga ma chere de fi do asra ere le ko fe karamo ga ga dusu ni ka ambe kuma bita ngo kona goren saba wulu ange o sababu loli bodo be ni sigisa ka ki fat nte do so ba do so la fat o te fosa karamo le to fo fat o te fo non fat o te fo ire be go fat gi yala mam na mi yala ka she ire be se rodo akoto la ko ga bo mi kwa nyama e ko do sa to la de no ta ko do so ba de ante bo kabla ke do so nyini nga ningalo o te fo de na ba yebi ane fat mbe sanyi do samakoro ka sɔrɔ ka bɔ ka faga ne fa ka wara ɲanama fila minɛ ɲɔgɔn fɛ kana c'est pas la peine fa tɔgɔ tɛ fɔ dusu bɛ yen toro bɛ na ne kelen tɛ dusu fa tɔgɔ tɛ fɔ ka mɔgɔ tɔgɔ le mais waso ni kwana gɛrɛ hali sini n bɛ taa kalan kɛ hali ni wulila bi ka taa n bɛ kalan kɛ donc ni m'o faamuya dosuya kɔnɔ hali bi e bɛ kalan na hali sini ne bɛ kalan na mais an ka ye e la kumaw la e bɛ kuma caman fɔ dosuya kɔnɔ ka i banban ma ka kɛ komi mɔgɔ tɛ min bɛ se k'a bɔ a tɛ wuli a wuli wutubaga tɛ mais mun de bɛ na n'o nala nasugu ye e fa fɛ yɔrɔ la n ka kalan donsow bolo ka tila ka yaala donsow kɔ ka taga sɔrɔ a bɛ ten le coyi ka taga sɔrɔ a bɛ ten le coyi bi ne ka don a kama dɔ bɔ n ka balanse dosoden dɔ ma n bɛ gurupu kelen a ko karamɔgɔ ko mɛ ko wo bɛ don a kama nin yɔrɔ la ko mun ngo no ngo ni ka keta ngo karamɔgɔ b'a la ko muso lasiritɔ doso muso lasiritɔ o bɛ lɔn sogo le la sogo le b'a yira ko doso muso lasiritɔ e tɛ se ka taa fɔ karamɔgɔ ɲɛna ko a k'i buramuso lasiritɔ lo ko lan tɛ yala la ka tɛmɛ na mais sogo do a taa ɲɛ medi sogo la a point bɛ bila a la a b'a lɔ mais ale bɛ fɔ tɛngɛrɛla le mais a ko ma di ko kuma tɛ ɲɔgɔn fɔ ko karamɔgɔ de la ka dɔ fɔ a ɲɛna fana ni a gala ka den kelen karni ye k'o ye message min ka an n'o tɛn'o fɔ a ɲɛna dɛ o kɛla bi an tɛ ɲɔgɔn fɔ an bɛ ɲɔgɔn jaabi o la k'a fɔ cɛkɔrɔba ɲɛna muso lasiritɔ bɛ n fɛ nin ko nin bɛ nin ko sogo la doso n'a sɔgɔ ni ko o la to ɲɛdɔn kɛnɛ de ye nin ye an bɛ ni Bakaricogo ye nin waati in na komi a bɛɛ b'a kalama ɲɛma ni ye an ka émission sigi ni ɲɛdɔn kɛnɛ ye ni ye Duwakaba karamɔgɔ ka yɔrɔnin min fɔ la sisan donsomuso lasiritɔ ni fana ye ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye k'o yɔrɔnin fana mɛn a ko la mais lon toro bɛ taa kalanso an bɛ ni émission an bɛ ni Bakaricogo Simo e ka Duwakaba yɔrɔ min fɔ sisan mun yɛrɛ le Duwakaba ye Duwakaba ye karamɔgɔ cɛ ɲini ye hali jinɛ o tɛ d'o ma mɔgɔ t'o sɔrɔ dɛ hali ni karamɔgɔ kɛla jinɛ ye hali ni jinɛ ni bɛnna tu kɔnɔ k'a bɛna cadeau ba le k'i ye k'i karamɔgɔ k'i ye Duwakaba nin na a tɛ di n'i ma nin di cɛ an bɛ kɛlɛ i n'o jinɛ kelen kɔni bɛ fɛrɛ ka kɛlɛ a tɛ di karamɔgɔ a tɛ di a ye cɛ o ka gɛlɛn ma ni sogo yɔrɔ bɛɛ sogo yɛrɛ nafama t'a la yɛrɛ a bɛɛ kolokun mais a bada o de karamɔgɔ cɛ bon e m'a ye dosoya minɛn dɔw bɛ yen tuma min na dosoya tun ka d'an ye bɛrɛbɛrɛ an tun b'olu fɛnw ta o fɛn dɔw bɛ yen n'i k'o ta i tɛ karamɔgɔ Duwakaba bɔ tuguni tuma min na dosoya tun ka d'an ye parce que bi an tɛ ten non bon si sera yɔrɔ dɔ la bon manamana mɔgɔ le siyala dosoya yɛrɛ la sa ne yɛrɛ ta o yɔrɔ le
c'est-à-dire ne décourager là. Voilà, mana mɔgɔw ka ne décourager. Fɔlɔ dosoya ka d'an ye tuma min na. O minɛnw bɛ yen. Ni doso kamalen k'o ta. I don a kama di karamɔgɔ ma tuguni. I t'a fɔ doso ma tuguni ko karamɔgɔ. O fɛnw bɛ yen. Mais o tun bɛ kɛ de ni k'o ta. I bɛ woro wɛrɛ de bɔ. Do a kama t'o bɔ. I bɛ woro de bɔ i b'o bila ka taa di i bɛ t'o di karamɔgɔ cɛ ma ni k'a di n'a k'a filɛ ten k'a ye woro. I bila koro. Ne la do a kama ne falela nin na. Bila koro. A k'a lɔn ko poche kɔnɔ fɛn bɔrɔ kɔnɔ fɛn dɔ t'a la. An bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye dosoya cogo la. O de lɔnbagaw dɔgɔya. A b'a lɔn déjà. Fɛn min tala kalanden fɛ a b'a lɔn. C'est-à-dire o ɲɔgɔnna waga yirika de bɛ dosoya kɔnɔ. Kodi de bɛ yen. Mais o de ma lɔn bi. Bon vraiment. Ay tɛmɛ ni ɲininkali kɛra an tɛ nin bila yan. O yɔrɔ la n'an bɛ min faamuya sisan an b'a faamuya ko dosoya yɛrɛ sigila kojugu de kan. Dosoya bɛɛ ko di. I m'a ye ko dosoya ye kalan fɛn ye. Kalan kun ye mun ye? Fɛn dɔ de bɛ a bɛ ɲɛbɔ. Fɛn dɔ de bɛ lɔn. Fɛn dɔ de bɛ yira. Doso bɛ sigi yan k'i kɔrɔfɔ ka ban o doso dama i tɛ bɔ ni foyi ɲɛ. Doso kan bɛ yen. Dosoya kan bɛ yen. I kɔrɔfɔ ka ban i t'a lɔn. A bɛɛ dosoya kan. A bɛɛ kodi n'i ta kodi la kɔrɔ i tɛ bɔ n'a ɲɛ. Ma deli k'a fɔ i ɲɛna. Doso dɔ ma deli k'a fɔ an ɲɛna a mɔden. Ko Togola k'e kan lɔ n ko n tɛ lɔ. Ko Sumola marifa farala a bolo nin kan. N k'o faamu. Mɔgɔ si ma bɔ n'a ɲɛ. C'est-à-dire a mɔden kɛlen ka kɔnɔ la waliden na. Donc o de fɔla nin ye jama la. I bɛ nin lɔ ko n t'a lɔ. Ko Fakari Sala marifa farala a bolo. D'accord. O ye karamɔgɔ Bakari ka intervention ye dosoya ko kan. An ɲɛ bɛ dɔ la message la sisan n'o ye ɲininkali ye. Ni tigilamɔgɔ la ɲininkali basé tɛ jumɛn na? Karamɔgɔ Bakari ni tigilamɔgɔ bɛ ɲininkala ko mɔgɔ min bangebaga tɛ doso ye, ala mɔgɔ tɛ doso ye, est-ce que o bɛ se ka kɛ doso ye wa? Alhamdulillah non ala question ni ka ɲi fo ka tɛmɛ. Man da don ala ba mais a bɛna mɔgɔw bɛna faamuyaba sɔrɔ. Ni mɔgɔ min bangebaga tɛ doso ye i bɛ se ka kɛ doso ye. Mais tuma dɔw la a ka teli ka ko se ala famille ma. A ka teli ka ko se ala famille ma. Cogo di? Dosoya filɛ sisan dosow sigila olu kɔnɔ ka fɔ ka bɛn kɛ fo ka taa siya ka wele ka na. O don kɛra k'a sɔrɔ siya ka taa la kungo la foro la parce que an bɛ exemple ta o ma le dosoya nana k'a sɔrɔ sɛnɛkɛ ninnu de bɛ yen. U ye ci bila ka taa siya ka kɔ dosow ma ko b'a la. N'u taara se foro la ile yɛrɛ bɛ sɛnɛ na foroda la ciladen tɛ ci f'u ɲɛna. Ciladen bɛ tɛmɛ i la. I bɛ mɔgɔ min ka mara kɔnɔ olu n'i fa bɛ yen benɔgɔ cɛ walima i kɔrɔ cɛ ciladen bɛ taa ci fɔ o de ye. I ka ci tɛ dɛ i cila ko i taa Fakari Sa wele ka na e sinna ka taa ci fɔ o ɲɛna non a tɛ ten. Tɛmɛ bɛ kɛ ile yɛrɛ saga la n'i fa le bɛ yen i b'o le la mara kɔnɔ ci bɛ taa fɔ o le ɲɛna. Ni i fa tɛ yen benɔgɔ min bɛ yen ci bɛ taa fɔ o ɲɛna. Ni benɔgɔ tɛ i kɔrɔ min bɛ yen o don i bɛ min de la fɛnkɛ la ci bɛ taa fɔ o le ɲɛna. Mais maintenant que a taala fɔ o ɲɛna a ka ɲi bɛna minɛ a taala fɔ o ɲɛna sisan ko dosow ko kana Fakari Sa wele ni fa ko olu dannikɛ sanyi nana baarakɛbaga tɛ ne bolo Fakari Sa kelen pe kɔ ni ne y'o bila ka taa bon samiya bɛna tiɲɛ n bolo doso bɛɛ ɲininka a ma ban tɛ yan k'a fɔ dosow ɲɛna ko i nana k'i mana a sɔrɔ yan ɲala o ye kuma nɔgɔ ye dɛ o sɛnɛfɛn a bɛ ɲa bulu la a tɛ ɲa den na. O sɛnɛfɛn bɛ ɲa bulu la o tɛ ɲa den na. Ko tɛ ko a tigi la question ka ɲi fo ka tɛmɛ nafaba b'a la. Comme a jɛrɛ sɛ ci filɛ ciladen nani a tilennen ka taa ci fɔ ile ɲɛna da la
a bilala kɛnɛ ele wele ni fa dimina o la ko ko Saka tɛ taa foyi tɛ foro sɛnɛ sɔrɔ fa ci man kɛ doso ta cogo la a tɛ taa ci fɔ ile ɲɛna doso ya ta kunfɛ ci ni tɛ taa fɔ ile ɲɛna ile bɛ jɔn de la mara la i fa lo wa i benɔgɔcɛ lo wa i kɔrɔ lo wa ni kɔrɔ ci bɛ taa fɔ kɔrɔ le ɲɛna ni ci fɔ lo ɲɛna o le fana ban tɛ tuguni o sira bɛ d'e ma i bɛ taa ko Saka k'i la mɔgɔw mako b'i la na daba bila i bɛ taa a b'a fɔ ten ale fana tɛ ɲininkali kɛ mun de bɛ o la parce que ale tɛ doso ye ale tɛ se ka bɔ dosow la secret kalama Saka k'i la mɔgɔw mako b'i la na daba bila i bɛ taa i bɛna daba dule o fana min filɛ o ye a tun bɛ fɔ an ɲɛna n'i bɛ danni na parce que danni de ka gɛlɛn ni bamanan ko caman ye n'i bɛ danni na i ka dingɛ dɔ datigɛ sumansi b'i bolo i bɛna don dosow la ci nana f'i ɲɛna k'a sɔrɔ sumansi nin b'i bolo ko n'i k'o dingɛ datugu k'i kana dingɛ wɛrɛ segin bilen bon hali sini an bɛ denmisɛnw bolo don n'o ye malgré an tɛ sɛnɛ n'a ye an bolo don an b'i bolo don ten i kana dingɛ wɛrɛ segin bilen i ka dosow la ci mais ci kɛcogo lo sisan ci nin i ma tilen ka taa fɔ a tigi bɛ mɔgɔ min na mara kɔnɔ ye e k'ala fɔ a yɛrɛ le ɲɛna a bɛ min na mara kɔnɔ ko k'a tɛ taga parce que ci ma fɔ a fɔcogo la ɲama tɛ sɛnɛfɛn sɔrɔ dosoya ciladenya a bɛ ɲɛ yira i la de ɲama le b'o k'o ye bon bi ni ne nana ye dɔw yɛrɛ bɛ ko comment dirais-je ko an bɛ tɔn de la k'an tɛ dosoya la mais a bɛ gan ne la c'est comme depuis diɲɛ ka di a bɛ fɔ mun ye ko nanso ni doso tɛ kelen e ko k'e ye nanso le k'a bɛ nansoya le la k'a tɛ dosoya la cɛ bɛ gan doso cɛ la dɛ depuis bi ta a bɛ fɔ ko nanso ni doso tɛ kelen d'accord a bɛ fɔ tugun ko wulayala ni doso tɛ kelen ye ne filɛ ka yɔrɔ min fɔ nin dosoya ci bɛ tɛmɛ cogo min na nin sogofagala tɛ se k'o dɔn f'i ka doso cɛ le pour savoir que ci min nana fɔ nin diyagoya fɔ den nin ka taga ci nin na f'i ka doso cɛ le n'i la parent tɛ dosoya a tɛ se k'a dɔn mais ni kɔngɔ nana sisan lu kɔrɔ parce que sɛnɛfɛn ɲana bulu la a ma ɲa den na parce que a banna ko doso cɛ tɛ taa doso la wele lamɛn a ma kɛ ko dɔ ye a ma kungo s'a ma donc en quelque sorte a tɛ bɛn dosoya la il est obligé de faire partie mais fo i la mɔgɔ ka dɔ lɔ dosoya la n'o tɛ a bɛ kɔngɔ se a ma a yɔrɔ dɔ filɛ nin mais si aujourd'hui an na mɔgɔw ko k'an bɛ tɔn de la k'an tɛ dosoya la bon nin yɔrɔ dun tɔn de k'i wele yan n'o tɛ ne kelen ka na sogo ci ne b'a fɛ Watara ye na fara ne kan an ye t'o sogo ɲini ne ka ci bila ka taa Watara kɔni tɛ se ka taa ou bien Watara mɔgɔw ka tɛ se ka taa ɲama t'o la ça c'est une affaire personnelle mais dosow le sigira ka bɛn kɛ k'an ye Watara wele ɲama bɛ yeli sisan mais n'a b'a fɔ tugun ko doso tɔn nakun ye ko ka mɔgɔw bolofɛnw lakana ko jumɛn bɛ nin na doso tɔn bɛ yen ka sɔrɔ diɲɛ bɛɛ ye hɔrɔn an sonyali son tun tɛ yen bi ko la doso tɔn bɛ yen ka sɔrɔ Jésus ma bange son tun tɛ yen ou bien est-ce que e ka nin faamu fɔlɔ doso tɔn ko doso tɔn nakun ye ko ka bolofɛn lakana est-ce que nin bolofɛn lakana ko kuma de bɛ yan bɛnkɛla kan ko ka taa Watara wele ka na adama Watara wele ka na adama fajɛ ko non ko an ye nin ko tɛrɛ ɲɔgɔn taku i m'a ye o la suman bɛ ɲa bulu la o tɛ ɲa den na ɲama le bɛ dosoya kɔ dosoya ye kalanfɛn de ye bon nin fitinin min filɛ k'a fɔ doso karamɔgɔw bɛ yen olu kɛtɔ le ye k'o mɛn nin ye mais kalandenw b'ale bolo bon e bɛ kalanden kalan mun de la sisan nin yɔrɔ nin la an ɲɛ bɛ dɔ la ɲininkali la fana u bɛ ɲininkali la sisan bagacogo la dɔ bɛ ɲininkali la ko nin fili nin n'o ka mɔgɔ min sɔrɔ ko est-ce que ko réparation b'o la wa an ɲɛ bɛ dɔ la message la sisan oui bon réparation b'o la n'i taara dosow fɛ n'u ka laada fɔ n'i ka laada bɔ a banna kɛ mais n'i ma laada bɔ a ɲɔgɔn kɔni bɛ ou bien e bɛ ɲininkali kɛla fili jumɛn na sisan i ka fili caman fɔ sisan ni o ci la fili mun ka mun sɔrɔ n'a tigi ka a dɛku y'a yɛrɛ kan a bɛ dɛku mun fɔ sisan a bɛ fɛ k'a segin a kɔ a bɛ taa dosow fɛ o jibɔn kɛla n'o ko jibɔn kɛ yafa bɛ kɛ o ma o la bon o jibɔn nin yɛrɛ filɛ tuguni an tora o bila ka lon wɛrɛ kɔnɔ o jibɔn nin fana c'est différent
différent ka chaque fois teme mais jibonkan yɛrɛ bɛ doso min kɔnɔ dosoya yɛrɛ jibonkan bɛ doso min kɔnɔ anu cɛ ma bi a ka dɔgɔ ka sɔrɔ dosoya tɛ kɛla jibon kɔ dosoya tɛ kɛla jibon hali sini ne k'i bolo don ne bɛ jibon fiyɛ di ka jibonkan yɛrɛ la denmisɛnninya t'o la i bɛ jibonkan kalan dosoya tɛ taga l'o kɔ ni tɛ se jibon o la i tɛ se ka kɛ gɛlɛya b'o tigi kan dɛ jibon de b'i bɔ o mais bi caman b'o jibon kɛla an bolo kɔkan foyi dɔw fana b'a kɛla aramu ye est-ce que u bɛ jibon kelen ninnu tɛ mɔgɔ tɛ fɛn min lɔn a t'a lɔn de o de k'an n'u sɛgɛn n t'a lɔn mɛ n ka n k'a tigi ye n bɛ fɛ ka n k'a tigi ye e yɛrɛ tɛ fɛn lɔn ele ko k'ile bɛ kɛ o tigi ye i b'a tiɲɛ no an na dosow tɛ panga wuli la ne m'a fɔ min bɛ du kɔnɔ a min bɛ sigi ko ne tɛ se ka dosoya kɛsɔn 20 bila k'a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ a tɛ min bɛ panga wuli la ne ma du kɔnɔ ta kɔfɛ a min bɛ panga wuli i b'a min sigi mais question 20 poser nin kan dosoya la a tɛ se ka jaabi ka 20 poser nin kan ka 20 poser ka 20 poser ka 20 poser a tɛ se ka jaabi a tɛ se c'est-à-dire hɔrɔnya le banna quoi dosoya ye hɔrɔnya le wala dosoya ye hɔrɔnya dosoya ɲɔgɔn tɛ yen diɲɛ dugukolo kan n'i bɛ mɔgɔ tilenni ɲini n'i ma sɔrɔ doso la i t'a sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ si ne m'a f'i ɲɛna sisan an ka yɔrɔ dɔ tigɛ mɔgɔ k'i wele ka na i ka sogo yira i la i ka sogo nin bon k'a faga ye doso cɛ bɛ taga k'a to n'i ka sɔn o n'i ma sɔn a fala bara mais n'i le dɔ ta o sogo la fanga na ile ka dosoya banna amalo kabako ne nana faga ka di ma mais i nana sogo nin kɔ doso cɛ wala doso cɛ nana a nana sɔrɔ sogo tɛ sogo dola bin kɔnɔ doso cɛ dola kɔ bin kɔnɔ ka taa faga doso cɛ t'a lɔ mais i k'a wele doso cɛ nana sogo lani bɛ yɔrɔ min na a lani bɛ yen i nana faga i t'a lɔ sogo lɔni bɛ yɔrɔ min na a lɔni bɛ yen i nana faga cɛ t'a lɔ mais nana sɔrɔ sogo déplacé la n dola kɔ bin na ka taa faga doso cɛ t'a lɔ cɛ n'i tɛ hɔrɔn ye ka na sogo faga k'a di mɔgɔ ma k'i kɔ don a la i tɛ se sa ni hɔrɔnya n'i la danbe le b'i dɛsɛ kɛ ka taa donc o bɛ minnu fɛngɛ ni a défaut ka min sɔrɔ i bɛ segin dosow ma tu t'excuses mais mun yɛrɛ lo i bɛ sigi i b'a ɲagamibaga bɛɛ filɛ a bɛɛ bɛ sa kojuguya kɛ mɔgɔ bɛ dosotɔ ɲagami na parce que o bɛ kuma dɔ fɔ can tɛ n bɛna f'i ɲɛna bi ko mɔgɔ min bolo ma don to na ko ɲama t'o minɛ nkalon n'o ye nkalonfin ɲama b'i minɛ dosoya ɲama b'i minɛ dosoya ɲama niveau lo dosoya ɲama premier ka jugu dosoya sira lɔnbagali ma dosoya sira lɔnbaga ɲama ka jugu o ma ka tɛmɛ n'o bɔla yen e min bolo don la mais i bana ka tagama sira kan sabanan e min yɛrɛ t'a foyi la mais i b'a kɛla i kun fɛ yen i bɛ ɲama sɔrɔ yen dosoya ɲama tɛ bin kɔnɔna dɔrɔn ye dɛ an kɔni b'a fɔ de ko ni ɲama bɛ daminɛ k'a bɛ daminɛ kungo yalala de kan mais a tɛ da o ma dɛ dosoya ɲama b'i musonin kelen fagala ka b'i bolo a b'i la dumunikɛ da bɛɛ girinna a b'i jasi k'i mangoya k'i kɛ i man di mɔgɔ si ye i mana sigi baroda fɛn fɛn la bɛɛ wuli ka wuli dosoya ɲama b'o kan i la basi min b'a ɲagami na i sɛ fagala i sɛ ma faga i bɛ taa ɲin ta i kɔ fana b'a ɲin ta kalikan dɔ lo ka kɔrɔ kalikan dɔ lo ka kɔrɔ anw kɔni bi a courage ba t'anw na tugun parce que non a hɔrɔn dɔgɔyala o business lo dosoya kɛra business le ye bi ou bien c'est business o e ma ye bi ni doso yɛrɛ tɛ se ka bɛɛ la i tɛna sɔn business ma dosoya fɔlɔ ye fɔlɔ k'an kana ɲɔgɔn janfa hali bɛ k'o kan ne an kana ɲɔgɔn janfa mais o tɛ yen bi mɔgɔ n b'a yira bi mɔgɔ bɛ lafiya na mɔgɔ le la bi ni min ka Daramanjan janfa kɔndɔrɔn k'o bien ta Manuru k'o sɔn ta o tɛ yen dosoya la mɔgɔ tɛ lafiya mɔgɔ la dɛ mɔgɔ bɛ lafiya dosoya le la o yɔrɔ la karamɔgɔ Bagato la ani ka ni la kuma nin ne fanga dosoya yɛrɛ kalikan joli de bɛ dosoya la dosoya yɔrɔ bɛɛ kalikan dosoya yɔrɔ bɛɛ kalikan kalikan kɛrɛnkɛrɛnnen comment dirais-je émission bɛna kɛ bi fɔ ni ne kɔni ka kɛ ka dosow janfa n'o tɛ ne ye sogo sɔrɔ kɔni ka di Togola TV ma o tɛ kalikan dɔ ye mais a ma créé sisan n tɛ Togola TV nana don ma o tɛ kura ye dosoya la wa dosoya ko bɛɛ kalikan mais kileniya a bɛɛ bɛ kɛ kileniya kan fɔ ni ne kɔni ka kɛ ka n karamɔgɔ janfa fɔ ni ne kɔni ka kɛ ka dosow janfa fɔ ni ne kɔni ka kɛ ka dosow minɛ dosoya kalikan ka ca a bɛɛ kalikan o kɔrɔ ye tɛ kali mɔgɔ la
il be kali yɛrɛ la client le la voilà mo be kali o doso o be doso ya le be kewale le e be se ka kali o le la mais aujourd'hui on a vu ko di mo mi ka Dramanjan janfa Dramanjan e man moro la Dramanjan la man moro la o be kali doso ya la mo te kali mo la doso ya la o te o nyelon bali ale ani mi ga shaka janfa shaka le man moro ya do ali shaka fila ni to kwa abe na me fien shaka la o do ali shaka fila mi to kwa ke o te doso ya la ninka doso ya janfa mo kal doso ya le mo te kal mo ni fina mo la fia mo la jugo man wurula ou bien bunyen magano fa komelo black romorilo frag ma magano mais voilà un peu le problème mo te la fia mo la doso ya la mo la fia doso ya la mo la fia ike walele anga esi sa e ka to do fofo ni ko est-ce que olu le ba ko walma ko kalkana ka ko luka ni to ko me dozo ya kono wa o badembe no were le malo fo imake anga no le malo fo yi no la tevela me ba o abeso ko ni to nyere ka ni watching na ana émission du mama ne nyaro kana to la teve jabra so sa fe ana numéro ouvert be an lari na ni me fa wolele ke ka nareke o 00225 27 33 76 50 70 ani bagar to la no fe ni watching na émission be ni ka se a chero la ma ka to ko mu fola sisa na la sona émission sigida gere amena baroke uluka mais yana bo yoro la ameni na labano ko kramo bagar to la no sisa nga émission kono kuma chama fola ni tuja ta bolo wi anga famia chama soro ni ngali ba fla ere bola koro anga tita o me watu na atugo kuso émission be ni ka donc ame fa fla ele re akina yi ka ajouter bila émission ka amina émission ko fait kuma fulu ka labano di do ma dazo ko ma niko bon ne be doso dena bafo foli tene made ne be ladil le di mo ma demso doso ya ni yini ka lo quoi ana to traffic na do to fu ilani le bule be nana ifana ko chokoroba do wala ko tanya ala olu yere le zero shugbe le nana kana ko glane doso ya shigbe nana kana ko chene mais no lu do selele ma sisa ka ko chana fili do bala atese ka cinema atese ni wati ni la sisa doso te wa atese ka cinema doso te anyama ya mbo fo betro ben kana doso ba sire ya muge samake kaneta ka kala conseil kabagote doso bala conseil o ko fe doso chokoroba benyemo kramo sedu siribi na ere kramo je ale chokoroba benyemo e oni doso ba tegele o kaneta tu ka kala conseil malo kabagole ni kala ndenje conseil sadi amba flangi kala mina ni hakli tolala na o meni ka flan se la koroma ni am meni ka fli rom na doso ya ko na adama de yatekele e hakli be kura e katama e be amblasra ke doso ya gradité ya yen tukunisa doso ton gradité ya yen akabo doso ba yayi e doso ba ere la conseiller ele doso chokoroba la conseiller ele doso ya gradité me bo ante ganto fait ante ne ko te ka mo la conseiller tukuni doso ya la les deux là doso ere rawlo chokoroba shigbew mais ibu ladi u bata le doso ya mais yebe tom na doso te e ki yere kai ka tro etai do malia be la kana fone yana ko kan ko kedia doso ya dunga gele foka teme a yere be rom na to tanto la tukuni ansegela e mai ma exemple tout court di ma comme l'air vitala doso ya la 600 parce que même to la TV anniversaire la akadona na afala 600 ko doso ngo dobe doso bola dugu dola anga tasa boake na nani sogoy kana doso bolo magbe doso bébé content doso ya la korodi kwa ma malo tukuni ko an malo sutrala mais doso kulu la olu ta lo sogo bola mi doso ya la parce que an fait bi ni ne fagali ke wona ka doso bobola ne ko fa ka lo ko ne le ka fagali ke o tuti doso ya to yi otala dugu yere min kono i ka fagali ke olu yere ta lo jone ka so
mais bi ce que il veut dire nous on a no ekene na sisan ah to la comme na toroba aussi na e ka sogo ntema sra fe dozo yala sogo ni a yoro do beta dugu mi na ni sogo ye un exemple boake le na ni sogo ni yoro do be o le be bo ko di boake dozo ma jeje jamakulu be soro ka lo ko ja boake le ka ambo bolola boake fana kono be malo mo mi na ni sogo ni ye boake fana be sogo ni ta yoro mi di la sogo nan ko di sogo faga baga ma ko niye il est la pilisson boake ka to be soro ka lo fa ko ja fakar sale ka ambo bolola de so ya chugo mais bino dile make ka kran ni ya kran doso la kran chugo la ne aka to gra yini na 82 la tete de la folon ni tu va shagale na na shana hey ke kada amfiri de so ya tu ale to kana fo mais bi ko ndo ma fo to aba nu sele parce anga kala chugo na ni mimbe terrain ga bi kelente abi chugo mina ga goro ni ya kete bi to chene soro ko foi ka fo ko fakar sala ka na na ateti sogo yoro do le be bo o le di o fakar sala ka o ma olu fana chema olu bo ta o di sogo fakaba ma kala pilisson mo be soro ka loko o dugu bongo to ko ja ko fakar sala ka mbo ma ulo mba ti tukuni donc machine akagele fokata anu ka bolodo ne ke dusu mimi be dusu ya kuma fola de pine be akasha satan lori bi ne ma dusu ya kuma me mimi be fo dusu ya kuma te c'est loin mais dusu chere minute tambaro chebe dolo ka fraita dusu chere minute tambaro ne ma fo anu minute tambaro dronga ni dusu chebe dolo ka fraita me bi shika na mo ko te folo ite fo lo ka fraita a beche farnya kan alors on te m'a fori de ce kuluto o nyona ni be ka daji ki kan na mi kolijibo abi nyigi de beke ka daji ki kan de ce kulu ni beke ka daji ki kan al na mi kolijibo abi nyigi donc che fare yakana nete donc ni question grem bi fait bon euro là vraiment tout la TV c'est pas bien fou Côte d'Ivoire qu'on a déjà certain number et c'est la euro de massisa nous tout la TV la anniversaire et qu'on a volé la Jauma et deuxième chama nana kana reflani ke ambulo anyama on dirait atamena te reflaka ou ya ke ka sa dana vraiment ka sa dana comme il reste la massisa le quand me vivre le watina ka wal me on fol me vivre ka la so mani watina ça va il reste maintenant euro ka 600 ni vraiment la femme parce que ça va aller il te sait comme on kan ni vraiment de ah oui ça c'est obligé la femme femme mourir ka ke oluye ko fe ame frika la ba noji ka bila émission cheni yona dans ce wa ni ko bon to la TV kanumaga o ça dit ni ko mo fo nte kuma soro kashikuru le be jangono na parce que pourquoi mo be ko do ke moye ko abena ke sababu ye ça dit abebe na ye abena fsaya tigima mais o tigi yere miri la ko yumante o be ke e be ko ke ki ba kala moye pour que abena jatigi abena fsaya ma mais o tigi to yete o bo ye juguma ye bi kele mais ma ke to la TV kanumba ye abenuma ça veut dire que akela kunu ko son ou ka kunu lo ah na kala de biso mu fo lido tigima ayere beno lu matu katema ayere katuguni ebe mu fotu ça dit faut etene faut le dire ko uma surtout tortia samba anala jamakulu chokoroba ayere demisanu bi wuli ma no ko matuguni mais chokoroba anala jamakulu déplacer la vraiment adante bena quoi ne malu yala le de ça chokoroba ko ide o fol dama dama ban fe mande o te demisen dama ide mo te korolo ma bolon do songoni on de mo te korolo ma de ah mo te korom bolon ma mo te koro do songoni ma chokoroba bi don la chokoroba bi fe
mais choroba ke ka déplacer bi je vois des gens mais ne reshika ko do ta olu te tala foli ko to wo re to fo ilo dozo yala mo wo re te ta foli ko to olu la dozo ya re grade bu yana foli ko to ba tortia samba bola fo tortia akelente mo bola bubu mo bola buake mo bola kurugo mo bola tengrela mo bola jia fatan nan bela kana bisa mo fo to foli ko me bela jelen fo ko damnelo erere flini nu manakala anye ya fa nyon ma wola an demisenu ye ko ntigi tan yo ko ntigi tan wi amba la de gelale alors min ke mina o ka ya fo ma erreur mana ke ko to na ka ya fo ma mais an ya fo nyon yana erreur ou corriger an tan na continuer la te ana miala mais na yere ka nyon décourager la ça devient autre chose mais ne ko ma jigina oro soro mo shila mo le be ka jigina oro soro ne ko na mais ne ma jigina oro soro mo la a gonu folao a doso gonu fola mi participer la mi ma participer ko nga foli be bela jele so ma mi participer la mi ma participer nga foli be bela jele fo nyembo na foli te nyembo ida on nyembo be anta nyama kono anga do kuma ka mege mais kawa ko dano doso ko konna ni sen la unse nona anyama kono kona anyama ka alika ko do ibulu anga nyembo do kuma ka mege mais ulula kashi ate logolosa Dola to adan so wani ko anya be dola message la isa obe ni nalikela e ka foli fla fo ko mo to kore o ma ko dusogoni ani bolon ko o jumeli chokora fol obe non to waji foli ni non to waji choko ko lente ke dusogoni de no te juru wora ya bolon an se juru sawa juru jul bo do juru sawa ndre do juru fla bolon be adong la be chokora ba be gon kala ka jan ko gon bara bale bala ma kala ka jan fenge yiri do le ba le la be te ka fo jani chorba balun to la subhanallah ba be to woro la OK vraiment bila mission ouais abe na te yoron na OK ntoko watara ngolo abomi kabanyama ni wati la nya bi sigin na Canada kan ni Canada me muki la se ambi anana karamogo ka wulela tugula tebila wule selama anna karamogo blasra kono wule kan jabi e karamogo la soro tuwaji nka karamogo la soro mfa sababu yala e fa to watara jite abulai e san jolle be ngoro e karamogo mbolo ni wati na asankasha depuis inabe no ko fe e ka jigina yoro do yala wa walima tigena do dila ka do an ko no sila ka réparer du ya ko mama bon ntamriala tigena te se ka do nache parce que amenyo bolo bite donc tigena yoro uti ala peut-être aller le se ka jigina soro awna suna an konta ma jigina yoro soro la ala se ka foli kan di maji bon ame do kan mi ji karamogo ma o sijan ani kɛnɛya ye ka famu ame do kan mi jama sijan ani kɛnɛya ka barkala a ladilikanw la su ni tele ka barkala an kalan la su ani tele albile akana anu flan jogo la le akana flan ke wala albile ay se ka a bolo do an kokoro toujours ka an basra na ka film yana ako fili ako o teme chogo ako teme chogo la ni wati na ebe se ka ladilikan meji kalan doma mu be dozo kalan bolo kan comme e yɛrɛ b'a bolo a kanya makara mo ba ko la bolo ebe se ka ladilikan meji kalan bolo sabula an bɛ taa yɔrɔ caman ma mɛ ko kalandenw pressé la caman yɛrɛ bɛ n'o karamɔgɔ tɛ bɛn ebe se ka ladilikan meji wati bon mini no karamɔgɔ cɛw tɛ bɛn n'o pressé no bon i bɛ taa sɔrɔ olu nana ko wɛrɛ de la kɛ sinon ni mɔgɔ kɔni ni kɔni nana kalan na fɛn dɔ kalan na kɛ fɛn sugu sugu donsoya tɛ o kalan tɛ se a pressé kɔ dɛ e nana karamɔgɔ fɛn ne tɛ ko kana kalan kɛ fɛ o ka taa ɲini pressé de la o ma taa ɲini pressé la o kalan sugu bɛɛ a kala donso a kala ko wɛrɛ o kalan bɛɛ ye dusu suma de ani sabari an ka dusu suma tɛ sabari tɛ i nana mun kalan i bɛna kalan yɔrɔ la i nana ko wɛrɛ de la voilà ko